Sil Nightingale ye sɛnɛkɛla ye min bɛ Harika kulu la Illinois ka fara maa 100 kɔ wɛrɛ bɛɛ kan min bɛɛ lajɛlen bɛ sɛnɛkɛlaw ka kulu la. U bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɛnɛkɛlaw ka san ladala lajɛrɛ kɛnɛ kan Illinois yɔrɔ min sigilen don sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la Chicago kalo camancɛ yanfan waati ka kumaɲɔgɔnyaw datigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min dɔ bɛ tali kɛ u ka jɔrɔnaw kan ka ɲɛsin Ameriki ka politigiko nasiraw fɛ sɔrɔ yiriwali siraw kun kan. Sɛnɛkɛlaw ka tɔngulu tɔnden dɔ don a ko yiriwali ma se ka san sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fan fɛ nin waati ninnu na dɔ farali lɛnpo sɔngɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan na fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ o taabolo bɛna sɔn ka gɛlɛya dɔɔni. Ameriki jamana ka minisiriso min sigilen don sɛnɛ yakubayali kama olu ka hakilina jalatigɛli minnu sigira sen ka san 2024 y'a yira de k'a fɔ ko États-Unis jamana ka ya sɛnɛkɛlaw perdira u ka sɔrɔ nafabɔsira fankelen bɛɛ lajɛlen na ka tɛmɛ san 2022 ta kan. O waatiw la fɛn min ye sɛnɛ baarakɛminɛw ye i n'a fɔ angɛrɛw o sɔngɔ bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ Ameriki jamana kɔnɔ min bɛna sɔn ka bila tariku kɔnɔ. Monsieur Nightingale ye a ka jɔrɔna yira o fan fɛ ka kɛ n'u ka sɛnɛkɛfɛnw la yakubayali ye sɔrɔ nasiraw fɛ ko dɔ bɛna sɔn ka fara o gɛlɛyaw kan ka ɲɛsin Ameriki jamanatigi kura sugandile Donald Trump ka laseliw ma a ye minnu bɛɛ lajɛlen latɛmɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ k'a bɛna dɔ fara lɛnpo sɔngɔ kan ni Ameriki jamana ka baarakɛɲɔgɔn jɛkulu tɔw ye ka kɛ ni États-Unis jamana politiki nasiraw ye. Ni jamana wɛrɛw ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin anw ma u bɛna ɲɛsin an ka buruw ani an ka bɛriw de ma n'o ye an ka sɛnɛ ye. Monsieur Nightingale ale min ye sɛnɛkɛlaw ka tɔngulu Harry County Farm Bureau ɲɛmɔgɔ ye ko k'a jigi b'a kan ko maa min bɛna sugandi jamanatigi Donald Trump fɛ walasa ka se ka sɛnɛkɛlaw ka minisiriso ɲɛmɔgɔya baaraw sigi sen kan n'o ye Brooke Rawlings ye ka se ka olu ka jɔrɔnaw ta ba la n'o bɛ tali kɛ lɛnpo sɔngɔ yɛlɛnni kan ka ɲɛsin sɛnɛfɛnw ma min nafa ka bon kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ka sariyasenw kɔnɔ n'o bɛna kɛ ka sɛnɛkɛlaw ka san tɛmɛlen o sariyasenw nɔrɔ bila. A bala anw kɔni na kosɛbɛ baw ale tɔgɔ tun tɛ gafe si kɔnɔ anw ye min ye. David Inserman ye sɛnɛkɛla ye Strictor Illinois a bɛ kulu la min bɛ wele ko La Salle o min jatilen don sɛnɛkɛlaw ka tɔngulu belebeleba fɛ min ka baara bɛnnen don kaba ani soja sɛnɛli ma jamana kɔnɔ. Baara dɔnniya kɔni t'a la fiyewu ka tɛmɛ cideya kulu tɔw kan minnu bɛ sɛnɛkɛlaw ka kulu kɔnɔ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a man ɲi anw kɔni kan k'an jɔ de fɔlɔ ka makɔnɔni kɛ k'a ko lajɛ. Monsieur Rawlings n'a tun sugandilen don ka kɔrɔ ka bila Ameriki masayaso Maison Blanche u ka politiki ciladenkulu ɲɛmɔgɔya la jamanatigi kura sugandilen Donald Trump ka jamana fanga mara tɛmɛlen u kɔnɔna la. Sɛnɛkɛlaw ka kalan o dɔnniya gafe b'a bolo n'an ko ma ko diplôme en gestion agricole ka bɔ Ameriki sanfɛ kalansoba ANM la Texas kaw fɛ. Dɔnniya dɔw b'a la sɛnɛko nasiraw fɛ wa n jigi b'a kan k'a bɛna se ka nin baara in natimɛ ni hakilisigi ani fɛnɛ ka sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔma don i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na. David Inserman bɛ ka lajɛ tuguni ka hakili dayɛlɛ wɛrɛw ɲini a yɛrɛ ye ka ɲɛsin falen siraw ma politiki nasiraw fɛ jago kun kan Ameriki jamana kɔnɔ. Foni jamanatigi ma fanga ta an tɛ se ka dɔn cogo si la min de bɛna kɛ nka an kɔni y'a mɛn k'a ye kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ ni Canada jamana ye ko min taabolo ɲana kosɛbɛ a kɔni bɛna sɔn ka ɲa ni Canada jamana ye. Dan Miller ale min jatilen don i n'a fɔ Stewart ɲɛmɔgɔba o min ye cakɛda so ye n'a ka baara bɛnnen don nafolobamugu labilali ma sɛnɛ nasiraw fɛ ka fara sira wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen ɲɛsinlen don sɛnɛko ma. Monsieur Miller kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye lɛnpo sariya siraw ye bɛna sɔn ko ka kɛ taabolo sira ɲuman wɛrɛw ye walasa ka dɔ fara baaraw la walankatali kan sɛnɛ nasiraw fɛ ka ɲɛsin Ameriki sɛnɛkɛlaw ma ani fɛnɛ ka fara u ka sɛnɛfɛnw feere yɔrɔw kan ka bɔ yɛrɛmabila la u ka se k'u ka sɛnɛfɛnw i n'a fɔ kaba ani soja labɔ ani ka dɔ fara a sɛnɛli kan sɛnɛkɛlaw bolo. Taabolo sira dɔ bɛ yen min sinsinnen don ni politiki ye walasa ka se ka dɛmɛ don jamana fanga ka taabolo dɔw ma a fanba bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛlaw ye olu minnu bɛ yen ni ne bɛ baara kɛ n'u ye caman y'a yira k'u bɛ fɛ ka tɛmɛ nin ko in kan u caman kɔni bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen balannen don nin ko in na n'u ka baara bɛnnen don kaba ani soja sɛnɛli ma wa n'u caman b'a fɛ ka dɔ fara o sɛnɛli kan u ka se ka sara sɔrɔ a la. Monsieur Miller y'a yira k'a fɔ ko ka falen don u ka sɛnɛ siraw la sɛnɛ fasugu o fasugu ko baaraw kuntagala bɛna sɔn ka janya a sɔngɔ bɛna caya wa a bɛna gɛlɛya k'a sabu kɛ sira kura dɔw labilali ye nka a kɔni y'a jigiya k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya minnu bɛ senna n'o bɛ tali kɛ lɛnpo o sariyasenw kan ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ka politiki nasiraw ma Ameriki jamana kɔnɔ k'o bɛna sɔn ka yɛlɛma don u ka baaraw politiki sira caman na.
An ka yan ka k'an yɛrɛ ka sɛmɛnan ye sɛnɛ ka kɛ an ka sɛmɛnan ye wa o bɛ ka ne jɔrɔ nin tun ye VOA ka kunnafonidila Kan Farabo ka laseliw ye ka bɔ Chicagokaw fɛ yen VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré